ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. ألا إن الله قد امتن على عباده بمواسم الخيرات فيها تضاعف الحسنات وتمحى السيئات وترفع الدرجات، تتوجه فيها نفوس المؤمنين إلى مولاها عز وجل. فقد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. عباد الله، خلق الله الخلق لعبادته، قال وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ومن أعظم العبادات عباد الله الصيام الذي فرضه الله تعالى على العباد. قال يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ورغبهم في الصيام فقال وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. عباد الله، لما كان قدر هذه العبادة عظيما فكان لابد من تعلم الأحكام المتعلقة بشهر الصيام ليعرف المسلم ما هو واجب عليه فيلتزم به، وما هو حرام عليه فيجتنبه، وما هو مباح عليه فلا يضيق على نفسه بالامتناع منه. أمي مسألة من تنوكا من بركة شامل مسألة من باكا فوني سرياك أكا جونكا ومسألة ألمي تلاكا فوني سرياكونا أبي تمانو يامبلا أنسي كونا نيني أو بلا جنين أبني سنولو تلتاني نكيلي نيوين ما نيني مسألة ألفي أتومون تلاكا مغياني ألا موكلا ممم بلا فو كفام يالكو نمان داما ألا موكلا مسألة توني كيسي نيني مسألة ألفي وكي أكا تشيلي نفسامكا على محمد صلى الله عليه وسلم وناتي موبا ونمو كي سمبلا عليه الصلاة والسلام سمبلا نولا واتسي لا حرج ولما ما يني مسبا ألف على هنا نو بلا جنين على موكلا أنجر مو يفا على موكلا إنما هنا كاكام بلا جنين على موكلا دائرة هنا كاكام بلا جنين على موكلا بدي الإسلام أما سرع أير لا كان سرع أولاني على جسرين bari silamaw ay sara masaba alanya anye ara gasisi anya do ka foko dunya te mesina yorole dunya tama ke yorole ame tama lela tama min dunu atama kunna ala kaso atama kunna ala mamnu ye wati chanka kono o ye atama o ya sozori kabla mate e mami rene e katama na kana sumunya akono na ma ngini masaba ala fe shi tashi baraka ma ko dama ala mokala bari alisilamaw an y'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ kalo la samanti kɔnɔ, an bɛ kalo la barakaman kɔnɔ, an ye kalo min ɲini ala fɛ kabini waati jan kabini bi ma se an bɛ ka dugawu kɛ ko ala sunkalo d'an ma, ala sunkalo yira an na. ayiwa sunkalo in don ala y'a yira anw na dɛ, a yirala anw na sunkalo jɔla anw ɲɛnɛ. an bɛ di alisilamaw, ala bɛ kan ka anw lajɛ dɛ, mɛlɛkɛw fana ye an seere. an y'a seko jumɛn de kɛ sunkalo in kɔnɔ? an ye kalo in an ye a nata, an y'a na ɲini ala fɛ, an ye dugawu ɲini ko ala ye sunkalo d'an ma. ka sunkalo in an b'a kɔnɔ sisan, an ye mun kɛ? an ye mun di ala ma? hali yala anw y'an seko yira ala la wa? an bɛ di alisilamaw, point d'interrogation. kalo in don a ka teli dɛ, ka teli a daminɛ n'a ba o ma jan ɲɔgɔn na dɛ. an bɛ di alisilamaw, o de kosɔn ala b'a fɔ anw ɲɛna ko ayyama ma'dudat. a ko tile minnu jateya dɔɔnin don, tile minnu a jateya dɔɔnin don koyi kalo kelen tile 29 tile 30 a tɛ tɛmɛ o kan. a daminɛla kunun ko an kɔrɔ sisan, ayiwa tile 11 o bɔla a la ka ban. donc an bɛ di alisilamaw, an ye profiter kalo in kɔnɔna na. ala ye sunkalo in d'a ma, a ma dabɔ ka anw ni tɔɔrɔ dɛ. sunkalo in dabɔla de k'an ni kun lasaniya, k'an dusukun lasaniya. o de kosɔn ala ko a ma alikuranɛ kɔnɔ faqad aflaha man zakaha. a ko mɔgɔ kisira mɔgɔ min tigi n'a ka ni kun lasaniya.
ka nin kun la saniya ka bɔ nin la nɔgɔ fɛn bɛɛ lajɛlen na fɛn o fɛn n'o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka nin la nɔgɔ ka bɔ jurumun ko la sabu ala ko ni maa min sera ka i nin la kisi ka i nin la kanda ka bɔ ma ko o tigilamɔgɔ ko i kisi la wa kad khaba man dassaha a ko mɔgɔ bɔnɛla mɔgɔ pɛridila mɔgɔ min tigi ka a k'a nin la nɔgɔ a k'a nin la nɔgɔ ni mun ye a k'a nin la nɔgɔ ni jurumun ko ye a k'a nin la nɔgɔ ni ala kota ye a k'a nin la nɔgɔ ni ala sɔsɔ ye ko ni maa min tigi ka baara kɛla o ye ko e pɛridila ko ye mali alisilamɛw an bɛ su min donna nin an y'a dɔn k'a fɔ ko su in ala y'a jagoya maa dɔw kan mun kɔnna anw ɲɛ su in a tɛ komi ala ye a bila anw dɔrɔn de kan a bilala maaw kan maa min kɔnna anw ɲɛ nka ala kɔni sunko in na a ko laɲini min bɛ ale ala la sunko in na pour que an bɛ ala ɲɛsiranya sɔrɔ an bali alisilamɛw sabu tuma caman na ni sunkalo donla ni sunkalo ni maaw ye sun don ko ɲɛ i b'a ye a bɛ ala ɲɛsiranya dɔ dɔw ma e yɛrɛ y'a jate minɛ an bɛ nafila min seli su fɛ ni sunkalo tɛ ni ko maa caman y'a kɛ a ma nɔgɔ ma nka komi sun donna tile fɛ bato dɔ kɛra ala ye i ma surunyala ala la donc nafila lɔ tan ni kelen i b'a ye a bɛ nɔgɔya a tigilamɔgɔ ma su fɛ mɔgɔ caman bɛ yen ni sunkalo sera a bɛ kɛ ɲumankɛla ye a bɛ kɛ fonisere ye a bɛ hinɛ mɔgɔw la a bɛ hinɛ misikinaw na nin bɛɛ lajɛlen ye ɲuman bondaw ala ye min ɲini an fɛ sunkalo kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlenw de tali ka fara ɲɔgɔn kan o de bɛ ala ɲɛsiranya di suntɔ ma ala laɲini ye fɛn min ye sun kɔrɔ a kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko an ka jilɔgɔ laminɛ ka dumuni laminɛ ten dɛ laɲiniba min b'a la o de ye k'a fɔ an bɛ se ka ala ɲɛsiranya sɔrɔ sun kɔrɔ ɲani ma o de kosɔn ala ko la'allakum tattaquna ko mun kosɔn aw ka siran ala ye o de kosɔn silamɛya daminɛ na mɔgɔw tun bɛ ɲɛnɛta ta de tu avais le choix au début de l'islam imma i bɛ sun don wa imma i bɛ kumabɔlifɛn di n'o ye mure i bɛ mure suma jagoya tun tɛ k'a fɔ ko i ka sun don nka o ɲɛnɛta na sun don o ni mure suma na ala ko aya laban na a ko an tasumu khayrun lakum a ko n'a ta bɛɛ ne ye aw bila a ye choix kɛ a y'a ɲɛnɛta ta fila la i ma i bɛ sun don walima i bɛ mure suma o kɔfɛ ala nana kɛ jagoya ye k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka sun don ko mɔgɔ minnu ni olu nana ka na bɔ a kɔnɔ k'a sababuya kɛ n'o ka lonsora ye hali o wagati yɛrɛ ala ko an tasumu khayrun lakum aw ye sun don o de ka fisa aw ma sun don de balaji ka bon ka timi mure suma kan hali dɔnnibaga dɔw yɛrɛ ko an tasumu khayrun lakum hali n'i bɛ voyage de la a tagani n'o tagamabaga voyage kɛbaga a ye sun bila nka n'a fanga bɛ se sun kɔrɔ a kana ka sun don wa an tasumu khayrun lakum a fana b'o ɲɛ kelen ma mɔgɔ min tigi man kɛnɛ a bɛ lata k'a tigi ye a ka sun bila k'a sababuya kɛ bana ye nka ni bana in tɛ a tɔɔrɔ a ye sun don ni bana in ye a t'a tɔɔrɔ ala ko a ma wa an tasumu khayrun lakum ba tigilamɔgɔ ka sun don o de ka fisa a ma bari alisilamaw sun don de ka fisa i mana mure suma cogo o cogo maa min tigi ye sun don a tigilamɔgɔ baraji ka bon ka tɛmɛ i kan donc an bari alisilamaw o sun dɔ min ni ala y'a jagoya an kan a tɛ komi jilɔgɔ laminɛ o ni kɔngɔ laminɛ de tɛ a dabɔla de ka se ka an nikun kalan ko dɔw la ka se ka an yɛrɛ deli ko dɔw la o ko dɔw ye mun ye an badi alisilamaw min ni a bɛ jagoya sundonbaga bɛɛ lajɛlen kan o de ye mun ye kafu lisani wal jawarih anil maharib bari alisilamaw an y'an janto nin na dɛ pour que an ka baaraw bɛ se ka ban kala lahalaya min na o de kosɔn a salafu sɔɔlɛ les savants alajɔ tɛmɛnen dɔw o tun bɛ jɔyɔrɔ sunkalo baraji gardien de la sabu ka kalo kelen sun don ala ye k'a fɔ ko o baraji o ma makara o ma garde ile ye o ye nimisakoba ye dɛ o de jɔyɔrɔ tun bɛ kɛ olu la baara yɛrɛ kɛ jɔyɔrɔ tɛ ko la dɛ olu kɔni bɛ baara kɛ dɔrɔn nka u bɛ jɔyɔrɔ fɛn min na dɛ baara nin kɛla nin hali yala baara nin minɛna wa sabu baara ɲinina ele fɛ togoya min na n'i ma baara kɛ ten ni defo dɔw dola la ni fili dɔw dola la i b'a ye o bɛna kɛ sababu ye k'i ka baraji fana nagasi ten tuma dɔ la i bolokolon bɛ bɔ i ka baara yɛrɛ baraji bɛɛ la
كسبب يكمل برجني فتويا من أين ما كت على ترك عليه الصلاة والسلام أقول رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش أقول سندو بعد دوبي أقول فوي داي برجيلا سرالا أكسونا ما فو أكجيلو لامل منك أكدومنو أكقوم لامل منك كودرون نباتي راموي تنو كو برجي فوي شتاي ما الله هل يسوفين من يقول لا سيسندو بعما كف اللسان والجوارح ولكن نكون من كي توسونا كابو مهوما أمري السلام إلى بسونا إلى نكون من مهو كان يربى إلى بكان ماو كرفو إلى بكان يلا ماو نيوشنين نمي ماي إلى بس كان جاجو لفلا portable بيبرو إلى بكان إيماجين جو لفلا أبروننا أمري السلام يا دوكا فكو نفن نكون تدعى اللي تسونا كان يبسونا bolo fa be sundo ta kan blen ko tuguni ne ambadi al samaw pour que anga sun de ke sun pasigini pour que anga sun avec sun ye sun mi ni ala be sun mi la ni na ambadi al samaw banga ayre yoro ma denyen ka bo nu na le ka to sun ko nana anga dlo yoro ma denyen ka bo dongri lama na ka to sun ko nana dongri lama te be wati shi dongri lama ate be wati shi ibn abbas batin هو من الناس من يشري له الحديث يضل عن سبيل الله لأي يقول دورة تيكو كناول وقول دورة لالو من أنبدي على السلام سلام دوكا جلب بريان سلا على لا ميزيك لبن لما سنغلو تلفة أطلولا كي على كوكما لما كي رسولني على لا قالوا ميقولنا لا ميزيك لبن لما أني سنغلو يرتي ميزيك لما أطللا دبكا فرو هو حرام ينو nafala ko misigila me instrument guitare fon be min koro atella da ka koro al ni sumolo yerete ga silama do ka jala gbaliya sela alala misigile be lame sumolo tile kono nana ika misigila me o jurumo ko ya ni sumolo te ka ke sumolo tile kono nana kabanga ke wati jumala ko tumuni misiri ra kono ko tumuni hurmatu zaman wal makan bari al samau anya hira ko sikoy ma dɔw bɛna ka na la misiri kɔnɔ mun bɛ la misiri kɔnɔ seli fana kɔfɛ seli fana ni lazara cɛla la dɔw bɛ la misiri kɔnɔ misiri dɔnkili de b'o tulo kɔrɔ o bɛ ka ka dɔnkili lamɛn misiri kɔnɔ o lani no misiri kɔnɔ o bɛ ka ka dɔnkili lamɛn ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب ni mɔgɔ min ye ala ka diinɛ taamasiyɛn yɔrɔ ninnu bonya misiri ye masaba Alahu subhanahu wa ta'ala misiri ye ala bato yɔrɔ de fɛn wɛrɛ mana ka fara ala kan o misiri in kɔnɔ mɛ kana misiri lamɛn misiri kɔnɔ sunkalo tile fɛ kɔ tuguni waati lahɔrɔmaya o bɛ yen waati bonya n'a baraka o bɛ yen o ye sunkalo ye yɔrɔ yɛrɛ fana bonya n'a baraka kɔ tuguni o bɛ yen o jarabɛrɛya sugu fa ala la an bari alisilamaw o kana k'i yɛrɛ kɔlɔsi o la dɛ ala ko falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim a ko mɔgɔ minnu bɛ ka na ale ala ka yamaruyakanw sɔsɔ a ko k'o yɛrɛ kɔlɔsi dɛ k'o yɛrɛ méfier ko lajarabili kana o sɔrɔ bana kana o sɔrɔ n'ala ko fitina ye mun ye i bɛ tile ka si ka wari ɲini i tɛna wari sɔrɔ fitina dɔ ye mun ye ala bɛ jangaro la i kan fitina dɔ ye mun ye hali n'i ka miliyari sɔrɔ baraka t'a la ala b'a baraka ban pewu sabu ka sufa kɛ i ka dankari min kɛ ala ka lahɔrɔma kalo la i ka dankari min kɛ ala ka kalo bonyani la shahru ramadan shahru qur'an kɔrɔna kalan kalo ala ko ye kɔrɔna jigin a kɔnɔ ko mɛlɛkɛw caman bɛ jigin a kɔnɔ maaw jurumu bɛ yafa kalo min kɔnɔ i ka dɔnkili lamɛn ma se ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ la a ma se ka kɛ waati wɛrɛ la fo o kalo kɔnɔ bon jumɛn kɔnɔ fi masjidillahi azza wa jalla ala ka misiri kɔnɔ ala ka so min kɛrɛnkɛrɛn dugukolo kan k'a fɔ ko ye ale ala ta le a ko wa anna almasajida lillah hadhihi al-idafa idafatu tashrif wa takrim wa ta'zim ni ye bonya de ala ka bonya min a ka misiri bonya a ka lamɛtiya kana a yɛrɛ ma a ko misiri ye ale ala ta le an kana fɛn wɛrɛ bato ka fara ala kan o kɔnɔ amadu alisilamaw an y'a janto nin yɔrɔ ninnu la pour que an ka sun bɛ kɛ sun minɛ ni ye ala fɛ baara sɛgɛn kana bonya an bolokolon bɛ bɔ an ka baara la an y'an janto an nɛnkun na an y'an janto an tulow la inna sama wal basara wal fuada
كل أولئك كان عنه مسؤولا عمل الإسلام على ما وجدنا نبلا على كان تلو oni an yeksew oni an dusukun kan jugu min bila dusukun na dɛ yekse kɛ ka haramu min filɛ ɲinɛ tulo kɛ ka misiri ni dɔnkili min lamɛn maaw ka kuma sɔnyɛ ka maaw ka kuma minnu lamɛn tun mana ka kuma minnu dɔw lamɛn o sɔnyɛ k'o lamɛn parce ala ko ka bi ɲininka o la dɛ turutu kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma n'a kɛra k'a fɔ k'i bɛ sun na bari alisilamaw an ye an nɛn ko pour que an ka sun bɛ kɛ sun minɛni ye ala fɛ yen an ye jija an ye se an nɛnkun na an ye jija an ye se an ɲɛkisɛw la an ka filɛlifɛnw na an bɛ fɛn minnu filɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ fɛ ka sunkalo tile de surunya o yɛrɛ ma ni jajugu filɛw ye anw ka waati anw lajarabi illa man rahimallah fo n'ala hinɛna maa min na parce que anw lajarabila télévision ko nɔgɔyala anw ka waati la android ko nɔgɔyala anw ka waati la anw ka dɔgɔ waati min na i b'a sɔrɔ télévision bɛ mɔgɔ kelen dɔrɔn de fɛ carte kɔnɔ mɔgɔ kelen mɔgɔ fila télévision b'o dɔrɔn de fɛ an bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ o de fɛ ka télévision filɛ o yɔrɔ la yen an bi dɔw yɛrɛ mako bɛ télévision ko la télévision bɛ bɛɛ bolo a ka portable kɔnɔ ka yala nka i n'i ka limaniya de bɛ ɲɔgɔn na dɛ i n'i ka ala ɲɛsiran de bɛ ɲɔgɔn na e k'i ta kɛ jajugu filɛ ye ko n bɛ waati dɔ tɛmɛna n yɛrɛ kan ko n bɛ n yɛrɛ disirila n'a ye y'a dɔn k'a fɔ nafa foyi ma kɛ i ka sun dɔ la nafa foyi si ma kɛ i ka sun dɔ la walima e ka sun dɔ le e bɛ taa gɛrɛ de sigi mɔgɔ kɔrɔfɔ kama karimasina ka nin kɛ tan karimasina ka nin kɛ tan an ma karimasina ninnu ye anw ka baara de ye nin ye e min lɔnni foyi t'i bolo parce que c'est à dire réseau tile nin yɛrɛ la mɔgɔw bɛ sigi de ka imagination kɛ quoi dɔw bɛ sigi ten dɔrɔn ka calcul dɔ kɛ ka jate dɔ bɔ ten dɔrɔn n'ale ye a lance mɔgɔ kelen b'a ta mɔgɔ fila b'a ta a bɛ yɛrɛkɛ ten donc kibaruya jugu a bɛ yɛrɛkɛ ten أقول إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة أو بيروت الدور كولج أو بمي فدرو أي فكو كرامو يكاني كتا ولما الإمام يكاني كتا ولما مغبين مغتوغتين أكاني كتا مغكري بوكا فدرو بباتا كالا سيجوما يبتي يربلا قدولا النفاتيكا أتورا لبيكا i b'i ka forfaiw tiɲɛ i ka unitéw tiɲɛ a la i bɛ ban ka kɔlɔlɔ sɔrɔ a la ala fɛ sini kiyama tuguni i yɛrɛ lafiya nin ko ninnu na bali alisilamaw duniya in maa dɔw y'a doni ɲun k'a ɲun o nana a bila ka bɛnɛ e fana kɛ k'a ɲun duniya kibaruya foyi kana fɔ e kɔ ko foyi si kana timi e la i ko ko tɛmɛna ko e le y'i da don o la an bali alisilamaw n'i y'i da don ko bɛɛ lajɛlen la i bɛna fɛn dɔw fɔ fɛn min t'i ta fɔta ye dɛ n bari alisilamaw an ye an nɛnkun an y'a nɛnw kɔrɔsi ala kɛra ko nɛma ni kisi bama ko ni mɔgɔ min sera ka a nɛn kɔrɔsi ka nɛn garanti ta k'a fɔ a bɛna nɛn makara ka bɔ haramu fɔliw ma o ni ala kota kuma fɔliw ma ka ban k'i ka kurusi jala latanga muso fana ka ban k'i ka tagafɛ bolo latanga tu n'as pas tombé dans la fornication ni mɔgɔ min sera ka o garanti ta ka ban ka nɛnkun garanti ta ala ye ko ale kira alayhi salatu wasalam a bɛ alijinɛ garanti ta o tigilamɔgɔ ye an n'u ka duniya ko ninnu ni ka caman filɛ a bɛ nin de la dɛ an da o ni an nɛn o de kosɔn an badi alisilamaw maa ka mɛnni kɛra ka siya ka tɛmɛ i ka fɔta kan dɛ i y'a to tulo fila min dilen ma sabu o kɛla fila pour que i bɛ min lamɛn o de ka sariya ka tɛmɛ i bɛ min fɔ nka ni ne kɛra le k'a fɔ ko i b'i da bila kuma bɛɛ la an badi alisilamaw i bɛna fɔbali fɔ dɛ alakira alayhi salatu wasalam ko fa idha kana sawmu yawmu ahadikum fala yarfuth a ko ni ne maa min kɛla sun na ko fala yarfuth arrafathu huwa aljimaa wa muqaddimatu rafathu k'i kana o kɛ o de ye mun ye o de ye kafoɲɔgɔnya o ni kafoɲɔgɔnya ɲɛbila ko kafoɲɔgɔnya ɲɛbila ko ye mun ye e bɛ sun na e bɛ taa sigi ayiwa cɛ ni musoya dala tulon kumaw de la n'i ye furumuso ye sabu ni ɲɔmɔgɔmuso ye ni sunkuru ye kuma kɔni t'o ma o yɛrɛ haramuyani don hali ni sunkalo yɛrɛ tɛ yɛrɛ a laɲini ye min ye i furumuso yɛrɛ ko fala yarfuth kana taa ka taa kafoɲɔgɔnya kɛ ni furumuso ye sunkalo tile kɔnɔ kana taa ka taa kafoɲɔgɔnya ɲɛbila kafoɲɔgɔnya ɲɛbila ye mun ye ka sigi n'a barow ye
ka fo ɲɔgɔnya ɲɛbila ye mun ye ka sigi n'a bolola tulonw ye k'i yɛrɛ muso k'i kana o kɛ ala yasfab k'i kana kuma kolon fɔ i nɛnkun na ko n'i bɛ sun na fa in sabahu ahad falyaqul inni sa'im ko ni mɔgɔ dɔ nana ka na i nɛni ka yɛlɛ i sen kan i sen sama ka bɔ yen ni mɔgɔ dɔ nana ka na i jɛbɛ i y'a fɔ ko ne bɛ sun na amadu alisilamaw ni kira alayhi salatu wasalam ka taasira de ka don an kɔrɔ ka an kalan sabali la i sera ka sabali lahalaya min na ka sun don ala ye k'i yɛrɛ kumandiya dumuni ma hali ni mɔgɔ ɲɛ t'i la i yɛrɛ kumandiya mini ma hali ni mɔgɔ ɲɛ t'i la i sabalila ko ala ɲɛsiranya ta lahalaya min na f'i ka sabali ten o lahalaya kelen na ten i nɛn makara ka mɔgɔ kɔrɔfɔ ye k'a to yen ka haramu filɛ ye k'a to yen anbadi alisilamaw ni mɔgɔ min sela ka i jija nin ma i ka sun kɔnɔna na anbadi alisilamaw o tigilamɔgɔ e bɛ bɔ sun kɔnɔ ka sɔrɔ sun ka fiɲɛ sigi i la sun ka nɔ bila i la laɲini min bɛ ɲinina sun kɔnɔ dɛ i bɛ dɔ sɔrɔ o la nka portable b'i bolo tu peux faire 5 heures sur ton portable au dehors du mois de Ramadan. Dans le mois de Ramadan aussi, tu es sur ton portable, tu es sur ton Android. Hein, tu es en train de regarder les films qui ne sont pas autorisés. Mbali al-Islamaw, anye an janto nina, anye an haklito nina. Ni ne bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ caman ka sun baraji tiɲɛ. O ye fɛn ye anbali al-Islamaw. Alakira alayhi salatu wassalam a y'a ɲin'a fɛ ko an y'a hakili to an sɔgɔlaw na a bala k'i kanto an ma a ko man lam yada' qawla zur wal amala bihi falaysa lahu haja an yada'a ta'amahu wa sharaba Alakira ko a ko ni mɔgɔ min ma kumakan kolon fɔ ye ka to yen nkalon kuma ye ka to yen namara kumaw ye ka to yen seere jugulaw ye ka to yen ko nafa t'i la k'i ka ji ni ka dumuni to yen k'i k'o to yen ala kosɔn parce que i ka dumuni ni ji to yen ala min kosɔn ala de ko i ye manamanakan ye k'a to yen i ye namarakan ye k'a to yen i ye nkalon kuma ye k'a to yen ko seere jugulɔ maaw kan k'i y'o ye k'o to yen ala ko wa min annasi man yu'jibuka qawluhu fi al-hayati ad-dunya wa yashhadu Allah ala ma fi qalbi wa huwa ala al-khisam o dɔ bɛ yen ni ka baro a nɛnkun ka di silamɛya ko kuma la pilɛ ka sɔrɔ foyi i ɲɛ b'a la ten a ta bɛɛ de bɛ min b'a nɛnkun ka ɲinɛ maa min bɛ ka ala yɛrɛ ka seere o ye ala yɛrɛ bɛ ne dusukun na e ka dɔn min bɛ dusukun kɔnɔ ala ko wa huwa ala al-khisam o ka sɔrɔ ale de ka juguya ka jugu silamɛw kan ka tɛmɛ bɛɛ kan bari alisilamɛw an dusukun an y'a saniya masaba ala ye masaba ala ko ni maa min y'a la saniya k'o tigilamɔgɔ kisi la dɛ nka ni maa min y'a nɔgɔ ni mɔgɔ kɔrɔfɔ ye ni mɔgɔ bilana ɲɔgɔn na ye ni mɔgɔ min ye a nɔgɔ ni ala sɔsɔ ye ni ala kota ye o tigilamɔgɔ bɔnɛna o tigilamɔgɔ pɛrɛnti la bari alisilamɛw an b'an tintin nin yɔrɔ in kan kosɛbɛ pour que an ka sun a ye se ka kɛ sun minɛni ye an ka sun a baraji ye se ka garder lahala min na ni haramu fɔli ni haramu filɛliw o kana kɛ sababu ye ka ban an ka sun baraji bɛɛ la an ka sun ka baraji makaran ala m'o kɛra faamuyali ko ɲuman kan d'an ma ala m'o kɛra aqulu ma tasma'una astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin wa khati'ah astaghfiruhu innahu kana lil awwabin ghafura الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين أمبري السلام بارا دو بي ولو كان نو أيوا سنتو بولو بارا نو دو جمعي وبارا نو دو كاكونغا سنتك دي سنتك سيلا كاكونغا سنتك كاكونغا سنتك وقرتي إيكا سنتك كاكونتك بنيه دي دنگنا يسرو واتي منا إيكا سنتك mɔgɔ dɔw olu ye faamuya dɔw sɔrɔ k'a fɔ ko su de ka ko la ala kana ko alayhi salatu wassalam wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimu siyama ila al-layl a ko a ye dumuni kɛ ka taa su kɔnɔ o bɛ bɛn suntɔ ye i ye dumuni kɛ ayiwa fo ka taa se fajari kɛnɛ filanan ma o de kɔrɔ ye gese gbɛma ni gese finma bɛ woloma ka bɔ ɲɔgɔn na o kɔrɔ kɔrɔ tɛ ko gese finma sabu kuma kɔrɔma ne kuma tɛ ko gese finma ni gese gbɛma i n'a fɔ sahaba dɔw kɛ ɲɛ ma ka gese finma ni gbɛma ta ka siri a sen na a bɛ kan ka dumuni kɛ ayiwa ni dɔnnikɛla a b'a filɛ est ce que a bangera ɲɛ wa dɔ fana ye gese finma ni gese gbɛma ta ka taa bila a ka biti jukɔrɔ k'a fɔra k'e dumuni kɛ ko
fo jese fi mani bema kibeto wuro malo ale wila mi ka na fo ala kala alayhi salatu wassalam ala kira ko mabo inna qafaka al-arid riwaya dola ko inna wisadaka al-arid o ton o la fere no le ton me bla petit ro min ka ele nyana ko ni fajari kene le kene ya fajari kene o e fe la wasani ne o le koro e fajari wole flana o wole flana ko fe yele de bena abu fajri la rafla al-fajr as-sadiq wal al-fajr al-kadhib wal fajr as-sadiq fajri tobe o e jona e o e sel wole ko jona tmanai al bele debi be ka o ko fe dan fajr as-sadiq no o e fajr chan rere o le ko fe iba yele de bena ka fajari following no e fajari galumai ale ko fe debi bena ka fajr as-sadiq o e kanya flanai o ko fe yele de bena kene de bechi donc ala ka alayhi salatu wassalam ako amma hadisa kon ko idha aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa gharabat ash-shams faqad aftara as-sa'im o hadisa le bayira awna ka foni tle bina o bora le ko sukula le bin o le suko ile kene ka suntiga bla ka fo ko fo dibi ka dun ala ka alayhi salatu wassalam ni selwulla tunye selwule afana be ni selwulla o fe o ka dengana ya soro aywa selwole wati la le sabu mogo ka sun deni be e ka selwole la mogo do bi ale sigini be sokono ka misiri selwole de kono to ne kala selwole fi ka dengane ya le soro ka fa ko wati dola ibe o dengane ya soro fitiri wole la nyamima o dengane ya fana ka kilati o to latin kana timi selwati ka o madala selwole la dere ale be se ka to mono na ka sukri ko mai abina kana selwole retard la mogo do sigini me kile kono ne kale ele ka selwole kame ale be soro ka aywa aka dunu ke dabla donc kana ke sababu ye ka mogo bla ala sosola ka mogo bla ala kotala suno ibe donyu ajonna am yalla ko nyuma ka dama ala mo kala o ala kada ka tabole nit le bina e ka sunte afana bo nyekele ma e ka sore dom e ka yakaria ata se fajari flana wole tu mama ni e fajari wole ka metro e ka sore dom dabla kana ka munu wala kuni as-salatu khairu min an-nawm kono fala to amna ko be soro ka adabla la de kuma sababa mai ni fajari wolela ni fajari seli wolela si le muezzin a appelé la prière au deuxième appel à partir de 5h15 ou 5h14 il doit arrêter de manger il doit arrêter de boire donc fait ni sun tigre kole ikana ka bela jeni ye ka toy donc anya janto nina ambari al-islamo anya hakrito ola afana bo nyakale ma ambari al-islamo fendo be oye baraji nyini koye abe baraji chamandi mo ma ke to suna do juma ole su fena flaseri anya janto su fena flaseri ambari al-islamo su fena flaseri mi ama kani ambe kalanale ka jara ka foko mo kana islama ere kana ka sabati su fena flaseri ka de fakati bo dunne nyina ma yakono a exemple fitini le be kala aywa sungalo koni ambari al-islamo donc an kana ka hakli toala su fena flaseri ambari al-islamo ambe bara min ke ka di alama an kana ke on fait ça comme cela ambari al-islamo leri kelen ta ka di alama ka bato ke ka seri yoro la ibe korona kala lame mafala nyamima wole ka fisawa walima ibe takata korona kala lame yoro la ibe takata soba green ko jite respecter ruba qari lil qur'an wal qur'an yal'anuhu ala kara alayhi salatu wassalam ako qur'ana kalam ba dope qur'ana ba dangali le qur'an le maudit il est en train de lire le qur'an mais le qur'an est en train de le maudit pourquoi parce qu'il a mal lu le qur'an donc ambadi al-islamo chercher des endroits allez-y prier derrière des imams qui lisent le qur'an on peut pas effectuer la prière là moins de 1 heure moins de 50 minutes tobe yoro dore nyini avec ko latériel la halyamina entre maghrib et isha entre le temps qui est entre maghrib et isha amana ka doya katimi l'air kelinka au moins 1 heure entre maghrib et isha à cause de 10 rakat à cause de 11 rakat il y en a qui vont aller faire la prière à partir de 19h15 19h20 19h30 mari al-salama wati nugo basoro sed wati matu obi alo ka fako sufe nafla le tuma ni sufe nafla na retarder la ma ko sufe nafla na retarder la na dola su kono nene ole bara jiga même si tu le fais à 21h si tu le fais à 22h
o le nafa ka bon ka tɛmɛ parce que sagafo yɛrɛ retardé o le baraji ka bon ala fɛ fo ka tɛmɛ a plus forte raison ele bɛ sagafo seli la a l'heure la ka kɔrɔ sunkalo sela ko lɔ tan kelen bɛ yen ko lɔ ka sa donc an bɛ sagafo an bɛ a kɔn ka sagafo seli ka kɔn a wagati ɲɛ ka sɔrɔ a wagati ma don i ye seli waati bɔni kɔfɛ o ka fisa yanni i ye seli ka kɔn a wagati ɲɛ an bali alisamaw an y'an janto nin na an ye an hakili to nin na an bɛ taa seli yɔrɔ minnu fana la an ye o jate minɛ waati kunkurunin dɔrɔn ɲuman bali alisamaw n'an y'a filɛ anw bɛ waati minnu kɛ ballon banna sisan coupe d'afrique banna sisan dɔw tun bɛ taa lɛri saba lɛri naani kɛ rana o bɛ taa lɛri joli kɛ o sigilen bɛ ballon terrain na ka ballon kɔnɔ o min ye duniya ko ye lahara ko foyi t'a la ni min jija i bɛ jurumu yɛrɛ sɔrɔ a ko kun kɔrɔ i tɛ baraji foyi sɔrɔ ala fɛ yen tu n'as aucune récompense chez Allah subhanahu wa ta'ala parce que tu es allé regarder les coupes d'Afrique rien tu n'as aucune récompense mais quand on doit venir effectuer la prière moins de 1 heure an bɛ kuma caya an bɛ mankan caya a lɔ yɛrɛ ka ca sunkalo daminɛ la mɔgɔw yɛrɛ tun ka ca misiri kɔnɔ dɔɔni o nka don o don dɔ bɛ bɔ a la an bari alisilamaw i y'a dɔn k'a fɔ wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa wa anna ila rabbika al muntaha wa annahu huwa adhaka wa abka wa annahu huwa amata wa ahya an bari alisilamaw i ka min baara i ka min kɛ i ka sɛgɛ min kɛ ala ko la duniya kɔnɔ foyi t'i ye lahara n'o tɛ dɛ i bɛ o le sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛ o le kosɔn ala kira ko alayhi salatu wa salam ko innama hiya a'malukum usiha lakum thumma uwaffiha man wajada khayran falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa ni mɔgɔ min i ye ɲuman sɔrɔ lahara k'i ye ala tanu dɛ sabu i ka baara de k'i lase o ma nka n'i ye juguman de sɔrɔ an bɛri alisilamaw i kana mɔgɔ si jalaki la i yɛrɛ kun jalaki i fana y'a dɔn k'a fɔ ko ni i ka baara ye i yakariya i ka baara min lase yɔrɔ min ma i ka famille bonyaya anw de ye serifuw ye anw de ye maabadenw ye tarawelelakaw bɛɛ donna serifuya kɔnɔ a ma kɛ kabako ye wa donc an bɛri alisilamaw ni famille bonyaya anw bɛ bɔ kabila ba la anw bɛ bɔ nin na ni i ka baara min lase jɔyɔrɔ min ma i ka famille bonyaya t'i lase o ma dɛ sabu kama k'i yɛrɛ lamɛntiya ka taa ala kira ma alayhi salatu wa salam bɛɛ k'i yɛrɛ lamɛn ka taa ala kira ma ala cila bɛnɔgɔcɛw bɛ yen ala kira masurunyamɔgɔw bɛ yen o yɛrɛ ma kɛ limaniyɛjɔnw ye o bɛna taa jahanama tasuma kɔnɔ Abu Lahab e tɛ se ka surunya ala kira la ka tɛmɛ Abu Lahab kan koyi o ka sɔrɔ ala kira la ka ala ye kɔrɔna aya jira kosɔn a ko fi jidiha hablum min masad ko tabbat yada abi lahabin wa tabba ko c'est deux mains sont maudits ala ye Abu Lahab ko a tɛgɛ fila a dangani nɔ tellement daga yɛrɛ kuma fɔlɔ kɔnɔ dɔw fana olu bɛ siran ka daba tiyada kalan seli kɔnɔ ala ye mɔgɔ min fɔ ka danga ala ye mɔgɔ dɔ de fɔ tu es un maudit quelqu'un a ma kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye a ye ala kɛra tɔɔrɔ hali n'ala kɛra masurunyamɔgɔ lo a ko ni ka daba tiyada kalan a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan o de ye silamɛw faamuyali ko ɲuman ka d'a ma ala m'o kɛla mun fɔla ka mɛtulo ɲuman d'a ma ala m'o kɛla o de ye silamɛw an ye dumɛ an ye sabati an ka alabatow kan seli nin dabɔla le a lɔ n'a surukuw n'a kɔrɔnakalaw bɛ se ka dafa cogoya min na pour que a bɛ fiɲɛ sigi an na pour que a b'an marqué nka n'a kɛla le birika wuli vitesse ma nin an badi alisilamaw n'i nana seli yɔrɔ la ni lɔ tiɲɛna n'i sɛgɛla sigi seli kɔni kɛcogoya le b'a la lahalaya le b'a la ala ye olu mɔgɔw le tanu ko kadi aflaha al-mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un ko limaniyɛjɔnw mafala o jigi mafala mɔgɔ minnu bɛ siran ala ɲɛ o ka seli kɔnɔna la ka ni le nana i le miiri bɛɛ bɛ birika wuli nin de la a bɛ se ka ban ɲɛ ma n bɛ taa journal filɛ walima n bɛ taa sigi n ka whatsapp ni n ka twitter ni facebook kan sabu olu kɛra an ka waati lajarabi ni ko ba le ye bɛɛ lajɛlen bɛɛ ɲɛ kumuni bɛ o kan ɲi écouteur bɛ bɛɛ tulo la bɛɛ sogolanin bɛ o portable kan ɲi i bɛ to a défilé n'a tɛmɛtɛmɛ na ten ka t'i ta kɛ haramu filɛ k'i ka waati bɛɛ lajɛlen tiɲɛ maa ɲini ala fɛ faamuya ko ɲuman k'a d'an ala m'o kɛla an ka sun k'an minɛ ala m'o kɛla ko ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen ye ala m'o kɛla duniya maloya k'an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ ma ala m'o kɛla k'an kɛ ala jɔn bɛrɛbɛrɛw ye ala m'o kɛla k'an siran masaba ala ɲɛ ala m'o kɛla jamana ka basigi don a kɔnɔ ala m'o kɛla an dafɛ jamana bɛɛ lajɛlen ka basigi don a kɔnɔ ala m'o kɛla maa ɲini ala fɛ kalo in tora ka sɔrɔ hamina ko fɛn fɛn maana an bɔ
tay barakoy ma ñini ala fe ka bara ñumandanu ma ala mo kala ka joro ñumandanu ma ala mo kala mamnu da tay kenya boy ma ñini ala fe kenya ni lafiya ka danu bela ñini ma ala mo kala afon fe ni hamina ko bana ma ñini ala fe ka bela ñini hamina ko no ala mo kala ka baraka do na ala mo kala ka baraka do fu ñogo na ala mo kala ka baraka do antew na ala mo kala dunya jigi mafa ka dama ala mo kala lahara ere jigi mafa ka dama ala mo kala am bela jani son jannatul firdaus la ala mo kala anga sum mine anye ala mo kala anga sum ta barajim makala ni ala mo kala ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف يا رحيم يا رحمن اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا واغفر ذنوبنا اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك وأصلح اللهم شأننا كله اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك اللهم من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ما ذكره الذاكرون اللهم صل على محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Entrez dans la mosquée. استقيموا اعتدلوا الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
يكن له كفوا أحد